Foli ani tanni an b'a se an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u ladɔnniya sa k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan an ye wele k'a fɔ ko RFM kibaru ale ye kɛnɛ ye an bɛ kunnafoni o wolo fɛnsɛn kɛnɛ min kan ka yala jamana kɔnɔ jamana kɔkan jamana kungo kumaw ani an ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ kungo kumaw fo ka taa se jamana wɛrɛ kungo kumaw ma ka kibaruw ta ka na di faso jama ma kibara min ni an b'a jigiya k'a fɔ o bɛ se ka faso ani faso jama nafa o kɛnɛ bɛ sigi an fɛ don o don k'a daminɛ tumare 9 fo tumare 11 tumare 9 fo tumare 11 o la sa o sigi min bɛ k'an fɛ o bɛ daminɛ tɛnɛ fo juma o ye juma ye ale lahɔrɔma don ye o la an bɛ foli se lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma mais ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se Somabugu dugutigilakaw ma ka sabu kɛ an cogolen don Somabugu immeuble Tokura la ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se arajo in kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Yiribakɔrɔ faut que ça change o ni dugutigi bulon o tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u ka foli bi yan Isa Kuyate n'a ka jama k'u ka foli bi yan walasa an bɛ mɔgɔw ladɔnniya ko nin baara in jamajɛ baara de don jamajɛ baara min don dɔ b'a bila fiɲɛ fɛ dɔ fana bɛ a ta k'a bila bɔlɔlɔsira kan on et internet min bɛ k'a fili bɔlɔlɔsira kan sa o de tɔgɔ ko Wagadugu Sunige Demba Dukure ka bɔ Tubaka don Wagadugu Sunige Demba Dukure Tubaka don mais a bɛna fɔ wolofamuso ale wolofamuso b'a bolo Tuba ni Sénégal bon da Sénégal Tuba dɔ fana bɛ Sénégalais ye donc au nom de la fraternité ala ɲɔgɔn de kɛ walasa an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ sa Midu de bɛ k'a bila fiɲɛ sira fɛ fɛn bɛ tali kɛ n balimakɛ n'o ye Mamadi Konate ni aw tun b'a kunkan mɛn sanga ani waati bɛɛ ka bɔ Kayi Tropique FM ka sira fɛ ale kɔni an tɛ se k'a fɔ k'an ka maa wololen don sa nka an n'ale bɛna jɛ kumana ka bita in fana kɛ ɲɔgɔn fɛ komi baara in ye jamajɛ baara de ye Kulubalikɛ n t'a dɔn ale ma bɔ sunɔgɔ na fɔlɔ parce que ale ko Wusulan Sisi de fana b'ale minɛ jamana bɛ bolo la Wusulan Sisi bɛ ka Kulubali minɛ n ko nin bitɔn kɔ ye mais nin yɔrɔ la an bɛ Mɔri Jara fo parce que ale fana ye Kulubalika cɛsirilen ye Mɔri i ni se i fɔlen don a diyara n ye ka dugawu k'i ye kosɛbɛ k'a fɔ k'i Kuyate i ni baara ɲɔgɔn bɛɛ alhamdulillah Wagadugu Demba Dukure Wagadugu Sunige Demba Dukure natanda an ko jamu an ko wale hortoran danga Dukure mangare Dukure an pesi wan Dukure nawari an yimeda ando drogote ando haballe kila ko merci be sege ay mi fa jme marana o jme sa aka tande aka ja ngani ci ayre ani faso jo ani faso de nyumaya no odo voilà non parce que mi fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i y'a tanu ni min ye n'a sɔrɔ a kun t'o bɔ dɔrɔn kuma fɔ o k'a tigɛ ka bɔ arajo la sisan oui marakaw ka tanu kan dɔ bɛ yen y'a dɔn olu ye anw fɛ Jafunu Dukurew ye kɛlɛmasaw de voilà donc u b'a fɔ ko Dukure an pɛsu wan Dukure i yɛrɛ ka kɛlɛ o de ka fisa ni wali kɛlɛ ye maraka ye Dukure Kenya pɛsi wan Dukure i yɛrɛ ka kɛlɛ o de ka fisa ni wali kɛlɛ aw ta ye dɛ an dun bɛ wale kɛlɛ de la yan ok o de don Kuyate sɔgɔmada in na an ye kɛnɛ lasɔrɔ an nisɔndiyalenba ala ka halibi dɔ fara nisɔndiya bonya kan ka kɛnɛ lasɔrɔ an ka kɛnɛya hali n'a y'a sɔrɔ fariw lafiyara an bɛ ɲɔgɔn baro o ta ye kuma ye fɛn min ye a ka gɛlɛn o tiɲɛ bon ala ye fɛn fɛn da ni dafɛn de don n'a sara n'i y'a kantigɛ ka kɔnɔ fara o bɛ sa o tiɲɛ nka n'i ye kuma kantigɛ ka kuma kɔnɔ fara kuma bɛ bɔ o o diɲɛnen don kuma gɛlɛya bon dɔ de b'a kɔnɔ
ko ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko an bɛna sigi kuma de kunna sa ko ni fɛn bɔra an da min ni o bɛ se ka kɛ gasi maa dɔ ma ko tigi ka an mako to ala ye walasa bi ye juma ye bi ye lawurama don ye a ka ca ala fɛ n'an bɛna an ka juma don kibara golo fɛnsɛn an bɛ wele bila an ka imama n'o ye imam sɔlo ale ka an bilasira ni ala kira ni ala ka kuma sanumanw ye. Allahu Ta'ala mun b'a la ne masa kelen don a kelen don cogoya mun na a kelen de jɔlen don ne fɛn bɛɛ lajɛlen o cogoya kelen na masa don masa mun n'a ma bange ka bɔ fɛn na wa fɛn fana ma bange ka bɔ a la k'i b'a fɔ ko y'a den ye misiriya k'a fɔ baso masa den tiɲɛna fo n'a kɛla masa in ye jɛɲɔgɔn tɛ masa mun na a ka sangaba ni dugumakolo fila danni na wa jɛɲɔgɔn t'a la danfɛn bɛɛ danni na o cogo kelen na ale de ye danfɛnw dan walasa u ka bato k'a kɛ kelen ye o kana foyi fara a kan mɛ seereya k'a fɔ Muhamadu y'a ka jɔn ye a ka ciden don a ye mun ci ka taa maaw bɛɛ ma ciden in nana mun kɛ a ye ala kɛlɛbaganciya sojan jɔ ni ka tila ka a nɔɔrɔw kɔrɔta sanfɛ fɛn o fɛn mun de tɔgɔ ye k'a fɔ ka fɛn wɛrɛ fara ala kan a ye nin bɛɛ jɔsi ka bɔ yen nɔ mun bɛ yen ko ne maa ye o nɔ ta i bɛ se o filankafoya in ma a ye nɔ in bɛɛ datugu ka bɔ yen kisi ni nɛɛma m'o ɲini ka kɛ cidenba in kan a n'a ka so dunkew a n'a ka so haba sanumaw ani maa mun mana cogo la ni baara ɲuman ye fo ka taa se don ma don mun ni baara tɛ yen sara de bɛ yen ni sela ye k'a sɔrɔ mun b'i bolo o y'i ta ye ni ma mun kɛ yanni ka se o t'i ta ye ma la deli ala k'o don k'an ka don la don kunnandi ye k'an se yen seko ɲuman na nin bɛɛ kɔfɛ sanbadenw a ye sira Alahu Ta'ala ɲɛ ka Alahu Ta'ala kan labato ka segin ka taga ala ma k'aw yɛrɛ kolon k'a di ala ma yanni don cɛ don mun n'a bɛ di ala ma k'a sɔrɔ n'aw yɛrɛ ka yɛrɛ kolon tɛ a y'a yɛrɛ di ala ma yanni don cɛ don mun n'a bɛ sigi k'aw da Alahu Ta'ala ɲɛ ma a y'a yɛrɛ di ala ma k'a ka ko t'aw yɛrɛ bolo yanni don cɛ don mun n'a bɛ wuli ka jɔ Alahu Ta'ala ɲɛ ma ala b'aw fɛsɛ k'a sɔrɔ n'a ka kɛtaw ye wa a sira ala ɲɛ k'aw yɛrɛ kɔrɔsi fɛn na fɛn mun b'a la n'o de ka go ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye mun fɛn de ye o ye ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Alahu Ta'ala kan o ye filankafoya de ye filankafoya de ye fɛn ye mun bɛ jɔn ka baara ɲumanw bɛ yen filankafoya de ye fɛn ye mun bɛ jɔn ka lahalayaw tiɲɛ a bolo wa maa minnu b'a la n'olu de ka baara ye filankafo ye olu de ye Alahu Ta'ala ka danfɛnw la juguman ye dugumakolo in sanfɛ olu de ye Alahu Ta'ala ka danfɛnw la tɔɔrɔma ye dugumakolo sanfɛ olu de ye Alahu Ta'ala ka danfɛn mafɛnyalen juguba ye dugumakolo sanfɛ masa Ta'ala ka malikɔrɔna kɔnɔna la ala kɛra fɔ ye a ye na n bɛ fɛn jira aw la n bɛ fɛn kala aw kan fɛn duman Alahu Ta'ala ye fɛn minnu haramiya aw kan o fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye k'aw kɛra filankafoya kɛ ale Alahu Ta'ala la foyi la nin ye Alahu Ta'ala ka sarakanaka in k'o fɔ an ye alikɔrɔna kɔnɔna la maa la deli ne ni aw ala k'an kɛ sarakanaka in labaarabaga ɲumanw cɛ la. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qatam nabina wa mursalina. Mamadi bi kan filmer. O gadi yo. Ay mi ti men ma ke fu. Ma ke fu la. E ban filmer o gada yo. Kuma ambe tropigi fen de la. Unya bana be fe pour lui sera bagala ma ka fo kambe kay e bamako ya. Tropika. Ka fo kamita. E Quran na re. E Quran mana anga bashite tabarkala. Aiwa ko nala ka je an woni me cɛsiri la su ani kile yasa an bɛ se cogo min na ka sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen parce que ko kayikaw ni kuma bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na oui parce que voilà ko bɛ yen mais a bɛ ɲa Mamadi an bɛna don kuma kɔnɔ ni min ye bi dɔrɔn o ye kayika ye i cɛsirila ka ye kosɛbɛ Sa Majesté le Grand Saxe bi a bɛ farigan bolo kayika don a cɛsirila ka ye i b'a ye an filɛ yɔrɔ min na ko sisan Mamadi an tun bɛ cɛ caman ni muso caman ye u bɛ wuli u bɛ kayi ka hakɛw ni fɛnw kɛlɛw kɛ
mais an bɛ don min na i ko bi est ce que mɔgɔw fari fagara kayi ko de la wa ou bien mun de kɛra ou bien parce que wulikajɔ kɔni fanga dɔgɔyara kayi ko la sa an bɛ se ka o faamu cogo di. ok man ne se ka an b'i fo fɛn fɛn sigilen nin waati in na k'aw nana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɔra kayi ka s'aw fɛ yan barika ni kelenya o de y'an se yan o tiɲɛ i ye min fɔ kayi fɔlɔ an kun fari funen don kosɛbɛ ka wuli ka jɔ kayi ye kosɛbɛ nka tuma dɔ wagati dɔ na ni wagati na an fari fagara dɔɔni k'a ma sɔrɔ jamana yɛrɛ lahalaya ye wala jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ ka ala deli ye tasuma ɲagara ji ka ɲini ji min ni a bɛ tasuma faga k'a sɔrɔ ji min b'a faga n'o tɛ fana tɛna kɛ sababu ye ka tiɲɛni dɔ lase ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ o kosɔn kayikaw y'u fari faga dɔɔni kow tagabolow la sinon halisa wulikajɔ sabatilen dɔ kayi ka ɲɛtaga ani mali fantan bɛ ka ɲɛtagali kama mais an y'a ye Mopti olu ka kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ n'a fɛnɛ ko Seminal Dolo olu wulila o da fɛ aya ala ye sabu ɲuman d'olu ma est ce que n'aw fɛnɛ y'a datugu k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a dɔ la an tɛna ɲinɛ a fɛnɛ ta in kɔ ye bon i b'a kalama jamana ye fan kelen tɛ kayi kelen tɛ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ de k'a fɔ ko kayi kelen ko dɔrɔn de non o tɛ donc sisan jamana in mago tɛ wulikajɔ dɔ la min ni a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye jamana in mago bɛ min na o de ye sabali ani ka ɲɔgɔn kɔrɔ ko fɛn fɛn n'a gɛlɛyara bandon b'a la fo ni kɔrɔti dɔ na sisan ni mɔgɔ kɔni mun na ka sabali ka kow ɲɛɲini ni ala sɔnna inshallah an bɛna ɲɛ sɔrɔ kow o kosɔn wulikajɔba in ka fɛn dɔw kɛ an y'an sen bolo Wagadugu Soninke Demba Dukure an filɛ yɔrɔ min na ko sisan ko kayi sirako kɔni k'an b'o to don wɛrɛ la kayi tɛrɛnko mais et pourtant n k'olu fɛnɛ sɔrɔ daw de n'a an ko k'an k'olu bɛɛ to don wɛrɛ la et puis an bɛna sɔrɔ kɛ cogo di parce que olu fɛn ninnu ye sɔrɔ daw de ye o est ce que olu kɛlɛw olu kan ka se ka bila ko parce que ko jamana bɛ bolo la ni sɔrɔ ma kɛ kɛlɛ ti kɛ dɛ ok i b'a kalama an bɛ waati min na sisan kɛlɛ min kan ka kɛ anw bolo o ye hakili ka kɛlɛ de hakili ka kɛlɛ o ye jumɛn ye mais est ce que o faradama a t'o de la oui mais wagati dɔw nana an tun bɛ wuli ka jɔ komi ni hakili b'a la o tɛ kojugu ye koyi n ko o fana y'a dɔ ye o fana ka di n ko y'a mansin ye o ye jamana mansin de ye masini de jamana jalan de dɛ ok mais anw bɛ yɔrɔ min sisan an kɔni b'a dɔn ni an muɲuna ka sabali don dɔ bɛ na don min ni a bɛna diya kosɛbɛ komi n'i ye dutigi ye n'a b'a la ka kule a den fitinin na ko a ka fɛn ta a ka taa misi wɛrɛ la o y'a sɔrɔ a ye mun ni sabali kɛ misi wɛrɛw bara f'u ye den sɔrɔ donc an fana bɛ o cogo la sinon kayi sira bilama makari ko an bɛna don a kɔnɔ ni kɔni tun ye an tatɔ de sa pour que an ka a ɲɛ faamu kayi a ko bɛ cogo min na wulikajɔw mais an kɔni bɛ min kɔni kalama dɔrɔn mɔgɔw fari fagara dɔɔni mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ min fɔ dɔrɔn kayi nafolotigi caman bɛ yen setigi caman bɛ yen dɔnnibaga caman bɛ yen bon o fana k'a kɛ n'a fɔ min kɛra Mopti cogo min na o yɛrɛ ka se cakɛda wɛrɛ ma parce que Mopti ta kɛra je crois fondation orange o de ye sɛfɔ wari miliyari 300 n'a kunkanfɛn bɔ miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn bɔ pour que a ko bɛ se ka tɛmɛ sira min kan bon a bɛ se ka kɛ cogo min na bon o de kama an fana kuma bɛ an m'an da fili fili pour que gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ maa fɛnɛ wɛrɛ minnu bɛ se k'u jɔ n'a ye ka taa sɔrɔ hali ni fanga tɛ olu ka se ka o baara o la waleya Mamadi i b'a ye k'a fɔ Tropique o ni Radio RFM fa kelen ba kelen walima o tɛ de fa kelen ba kelen dɔgɔnin kɔrɔ de n'est-ce pas mais aw ta ye n ka kɔrɔ n'an ta ye oui an ta ye n ka kɔrɔ parce que an bɛ san 23 wale o gɛlɛyara sa dɛ san 23 san 23 Tropique FM ale cogo n'o Kayi i b'a dɔn olu de tun bɛ an jɛnsɛn Kayi mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa minnu yɛrɛ tun bɛ weleli kɛ Kayi kuma dɔ la i b'a sɔrɔ o maa tun tɛ se ka weleli kɛ Bamakɔ yan nɔ a ka dalilu tun ye jumɛn dalilu wɛrɛ tɛ parce que jɛmukan min ni a b'a la ka tɛmɛ parce que ka fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna bi fɛn caman bɛ yen bi togodaw la
an bɔra kalama Mali ko la ka sabu kɛ arajo RFM o ta ye tropique ka fɛn mɔgɔ camanba de bɛ yen bi ni a kun lasirilen don kosɛbɛ bi parce que jamukan bɛ yen parce que aw ka jamukan RFM na min tun bɛ la passer o bɛ komi n'i yɛrɛ de bɛ kɛnɛ kan n'o ta ye jɛlen de tun b'a la ka tɛmɛ ko sera mɔgɔ caman de bɛ an nɔfɛ vraiment fo a ka kɛ de fo a ka kɛ an b'o la cogo min na Segukaw ni Sikaso ka taa se fo yɔrɔ wɛrɛw la bɛɛ kan bɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan an b'o boli la yaasa baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ i b'a dɔn an jagoyara ka dɔ fara technicien kan technicien 2 kan ka baara daminɛ 1 kan ka daminɛ bi n'Ala ka jɛ ye dɔgɔkun nata in na 1 wɛrɛ fana kan ka daminɛ ko nɔgɔn tɛ dɛ ni Ala sɔnna nɔgɔn tɛ o de don ko nɔgɔn tɛ waati caman an yɛrɛ b'o de fɔ k'a fɔ ko arajo filɛ nin ye a bɛ komi sɔ n'i y'a sigi du kɔnɔ f'i ka dumuni d'a ma ayi a ka balo so dun balo ma nɔgɔn o saga mɔnɛ n'i bɛ fɛ ka dunan fana ɲuman sɔrɔ f'i ka a labalo kosɛbɛ arajo fana bɛ tan voilà mais bi ne ye jate min na bi kow la a bɛ komi pasongol s'a fɔ ko mala na sako bon san kɔni parce que voilà i mi mala mi ala sako sɔtɔ mala mi ala debe sɔtɔ tɔgɔ b'a la dɔrɔn mala na debe c'est à dire mala o bɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye misali o bɛ kɛ nin ye k'ale de ta ye nin debe in ye mais waati o waati ni nana i b'a sɔrɔ a sigilen tɛ debe tɔgɔ b'a la dɔrɔn k'ale ta ye debe in man ni an ka auditeur classé tɔ ye bon sisan voilà i yɛrɛ ka jateminɛ kɛ Maïdou fila Mamadi ye Konate de dɔn ne ye Konate Mamadi bɛ kan caman mɛn dɛ n b'o fana fɔ a ye dɛ n'aw balila k'a ye chinois kan fɔ la a kana bala aw la dɛ voilà bon o de la fili bɛ mɔgɔ Mamadi i bɛ kan min mɛn sisan a bɛ joli bɔ a man ca Mamadi an tun bɛ ni saxi ye yan n'a bɔra dɔ la a bɛ taa dɔ la n'a bɔra a bɛ taa dɔ la nka a caya fara dɔgɔya kan ne kɔni ko n'aw balila k'a ye chinois kan fɔ la bi a kana bala aw la Mamadi an bɛna min kɔnɔ o de ye bɔra ka kuma min fɔ ni arajo in ni saxi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o kɛra 2012 ni arajo in sababu de la sinon a tun bɛ gintan na wagati min na an b'a kunkan mɛn mɛ gɛrɛ ɲɔgɔnya ma na 2012 an bɛ gɛrɛ nin na wagati min na a sɔrɔla min nɔfɛ i b'o dɔn mɔgɔw nana ye k'a fɔ ni arajo in bɛ se ka jɔda dɔ ta Maliko la kunnafoni dili sira fɛ jamanakɔnɔdenw faralen ɲɔgɔn kan o sira fɛ jamanakɔnɔdenw ka se ka kunkilenna dɔ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ bɔda o sira fɛ o de y'an to an sera yan an nalen arajo ye gɛlɛya damadɔ sɔrɔ n'est-ce pas mɔgɔ ni saxi ye jɛɲɔgɔnya kɛ arajo ko la dɔndɔn kelen ye directeur ye olu dɔw wulila u nana u ko ni saxi ka jɛ ka baara kɛ a dɔ la u kun mago bɛ ne ka bɔ ni saxi ka fɛrɛ saxi ko u bɛ se ka fɛn fɛn fɔ ale ɲɛna dogo la bange la gino la u bɛ se ka bɛɛ fɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna quoi e b'a dɔn dɔw kɛra min ye o de ye k'u ka jɛ ka baara kɛ saxi ko u ye janfa ani tɔɔrɔ min se a ma o nɔ kan a bɛ se ka yafa o ma mɛ u ka jɛ ka baara kɛ fo lahara fo lahara k'u tɛna jɛ ka baara kɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye arajo datuguli sababu bɔra o dɔ la ka wagati jan kɛ o wagati kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ caman tun y'a kanu k'a fɔ ne n'u ka taa jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko u ma n ma ban nka n ma sɔn o kɔrɔ ye jumɛn min bonya n'i ka laɲini ye nka n ma sɔn ka sababu kɛ mun ye an jɛra wagati dɔ de la ka di ji min ɲɔgɔn fɛ sisan arajo nana datugu ko parce que janfaw kɛra a kɔnɔ o wagati tɛ arajo bila wagati ye quoi
fo kana kɛ an tora ɲɔgɔn bolo radio bɛ dayɛlɛ wagati min na o dayɛlɛna ni 88.5 yɛrɛ fréquence sɛbɛnni sɔrɔlen ka tila ka Tropic TV k'o fɛnɛ sɔrɔ ka d'a kan o de min fɛ ka min f'i ye bi an ka bi mɔgɔya gɛlɛyara munna bawo an faw u bɛ hakɛ to an ye komi an yɛrɛ sigi to an ye hakɛ to ɲini an baw ka hakɛ to an ye an mɔkɛw ka hakɛ to an ye ti se i b'a dɔn u m'an ladogi an ma lamɔ kɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma lamɔ dɛ an ma lamɔ kɔrɔ ye jumɛn ye ni an ka jamana in den fanba ta i b'a sɔrɔ anw ma anw yɛrɛ danbe ka taa fɛn min ma an ti y'a si minan kɔnɔ jamana in den fanba a dɔ la an b'a fɔ hɔrɔnya an ka hɔrɔnya sigira mun kan i ni maa bi jɛ bi n'a gɛlɛyara bi i b'a bila bi Mamadu o y'a kɛcogo ye an ko ko an ye silamɛw ye an ni maa bi jɛ bi n'a gɛlɛyara bi an b'a bila bi o de bi silamɛ awɔ an ko an ye ladiri ye an ka ladiriya ye mun ye an ni maa bi jɛ su ko ani dusu ɲɔgɔn cɛ n'a gɛlɛyara an b'a bila ye o de y'an ka bi ladiriya ye o de y'an ka bi ladiriya ye nin ye cɛ o de kama an ka bi furu ma barika jɛɲɔgɔnya ma barika nin ye cɛ baaraɲɔgɔnya ma barika n'an ko k'an b'a kɛ faso ye i b'a sɔrɔ a wulikajɔw ti barika mais finalement anw kan ka ladamu sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ jumɛn yaasa an k'a faamu ko diɲɛ ye cɛsiri de ye ko don dɔ ka di don dɔ man di ko goya kan'a to balimaw ka ɲɔgɔn bila sinimaw ka ɲɔgɔn bila furuɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn bila jɛɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn bila baaraɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn bila munna anw bɛ ɲɔgɔn bila bila de ka ɲɔgɔn bila bila dɔrɔn n'o tɛ a gɛlɛyara ni arajo kɔnɔ don dɔ dɛ kosɛbɛ an bɔr'o bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ ka na don Saxe ka farigan na ka an to la ne minɛna denmisɛnninw tora arajo la yan ka taa sɔrɔ kuran tɛ yen ka taa sɔrɔ baara tɛ ka kɛ o siratigɛ la don min na n bɛ bɔ n ye tile 2 kɛ so mɔgɔw bɛ foli la foli bannen kɔfɛ Abubakar Kanute ala ka hinɛ a la a ko n ma ko directeur parce que a bɛ n wele ko Kuyate a ko ko ka ca yan dɛ n ko m'a bɛ kalama ko marché yɛrɛ tɛ yen n ko n bɛ nin bɛɛ kalama n ko mais a b'aw labɛn min yɔrɔ kɔni bɛ ne na sa o ye ne ɲɛ b'a la a jama ka dɔgɔn dɔɔnin an bɛna dɔ fara jama kan n'o tɛ baara min bɛna daminɛ nin ye a girin tɛ kɔn a la dɛ nin bɛɛ kan awɔ kɛ nin gɛlɛya in bɛɛ kan awɔ nin gɛlɛya in bɛɛ kan n ko min bɛna daminɛ a fanga bɛna bonya dɛ a yɛlɛla parce que arajo in ale ni Saxe ye san 2 kɛ u bɛ si arajo in kɔnɔ yan Saxe kɔ ni tigi bɛ arajo in na Abubakar Kanute de don jinɛ papu n bɛna min f'i ye ala ye funɛnkɛni dan k'a kɛ Saxe woloden yɛrɛ de quoi parce que i b'a dɔn parce que ne nana mun jateminɛ parce que i b'a dɔn jateminɛ parce que e de bi yan e yelen n bɛ ka bi émission kɛ ka bɛn e ka kunkilenna fɛnɛ ma quoi ne ye jinɛ papu ye ɲɛ na n ko ma n yɛrɛ kuma mais n ko ala ni an filɛ nin tile min na n ko ala ye masa ye quoi n ko sinon hadamaden bɛ se ka da ka kɛ tan cogo di bi tile la awɔ n kabakɔra quoi a bɛ mɔgɔ kabu awɔ nin ye cɛ n bɛna min f'i ye nin bɛ Saxe bolo e b'a dɔn Saxe filɛ mɔgɔ fariman don ka dama tɛmɛ an kɔrɔ de an b'a dɔn kosɛbɛ mais i b'a dɔn ani Saxe bɛ ɲɛ diɲɛ ko bɛɛ la fɛn bɛɛ Saxe filɛ a tɛ sɛbɛnni kɛ
wa a ka émission bɛɛ bɛ kɛ n'a ka téléphone de ye wa a ka ɲinini kɛcogo ala dɔrɔn de b'o dɔn a bɛna sigi émission kɔnɔ cogo min na k'a ka émission kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka tɛmɛ sen fila a yɛrɛ ala y'a dɔnniya d'a ma Papu nana kɛ mɔgɔ ye a bɛ yan chaque si ka gɛrɛ mansin na o man d'a ye mais i b'a dɔn a fana bɛ mansin dɔn ka taa sɔrɔ a yɛrɛ bolo tɛ se ka baara kɛ a b'a f'i ɲɛna a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan nin bɛ kɛ nin kɛcogo la nin bɛ se ka kɛ hali nin fili min filɛ nin ye ka appel kɛ direct ni fɛnw na a b'a fɛn ninnu dɔn a bɛ arajo ba dɔn quoi arajo baara kɔnɔna na maa caman bɛ yen o ye arajotigiw ye teletigiw don mais arajo baara ni tele sariya maa min b'a dɔn bi Mali kɔnɔ arajo baarakɛlaw la ka tɛmɛ Saxi kan o man ca dɛ a jɔda caman na caman ka teleko ni caman ka arajo ko a kɛlɛw an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan k'u ka hakɛw ɲini k'u d'u ma n bɛna Abubakar ta la Abubakar Kanute i bɛna ye k'a fɔ ala nana a fana bolo ja nɛgɛ baara la n'a bolo magara nɛgɛ la nɛgɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a dɔnbaga y'a minɛ technicien minnu b'an bolo yan ale tun ye olu ka chef ye mais a yɛrɛ kɛra a tɛ sigi technique la bilen mais ni maa min nana min kan ka dege min na ale de bɛ mɔgɔ caman dege montage ni technique kɛcogo ni fɛnw a b'o baara la arajo kɔnɔ ka ne to yen fɛ baara nana gɛlɛya a ko ale ka sara bɛ se ka jɔ jɔda dɔ la k'a jara ka sara ka kɛ ni wagati cogo ye o y'a sɔrɔ yanni ne bɛ taa n k'a ma Abubakar nin baara in hukumu kɔnɔna na ne ka ci ka ca ala yɛrɛ b'a dɔn n ka ci ka ca an bɛ voyager an bɛ taa fan bɛɛ fɛ tuma dɔ la an bɛ si an ɲɛna n'i bɛ fajiri seli i b'i da n ko n tɛ min fɛ arajo baara la o ye k'a fɔ fɛn fitinin o fɛn fitinin Amidu b'a dɔn na fɛn fitinin o fɛn fitinin ne ka wele k'o fɔ ne ɲɛna n ko ne t'o fɛ ɲɛmɔgɔ la dɛ ne ka ɲɛmɔgɔ ye min ye ni wagadugu sonikɛ kan ka min bila bɔlɔlɔ sira fɛ e de b'o kɛ dɛ ne kana an ka émission kɛ k'a tɛ se ka kɛ parce que batterie batterie ko t'a la dɛ i b'a kɛ de n'i bɛ taa brancher min na i b'a brancher la sinon a bɛ kɛ de ne ka batterie ko kuma i b'a brancher fɛn min na i b'a brancher la hali ni batterie tɛ a bɛ brancher mais batterie tɛ yen o bɛ fɔ ne ɲɛna mun na sisan ne ka mun de b'o la parce que ale de ka baara o ye o e mɛ ka batterie ɲini ka na n'a ye ale ka baara t'o ye ale ka baara y'o ye ka batterie san kas batterie a b'a charger de o b'a sɔrɔ a tora baro wɛrɛ de la sufɛ ka ɲina ka batterie charger donc i ka sufɛ baro i bɛna ni melo la pourquoi mais n'a tiɲɛna don bon a man ka tiɲɛ fɛnɛ ka taa sɔrɔ o bɛ se ka kɛ ka taa n'a tiɲɛna k'an to émission na mais an ma émission daminɛ fɔlɔ n'a tiɲɛna min kan ka kɛ an b'o de ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ n'a tiɲɛna i bɛ wele k'a fɔ ko batterie ma ɲi feere kɛ batterie la o bɛ kɛ o bɛ se ka kɛ mais o fɛnɛ fɛɛrɛw bɛ yen o de kama n ko min ma a faamuna a fɔra Abubakar ɲɛna n ko bon sisan an bɛ min kɛ wari minnu bɛ lakuru o lakuru yɔrɔ bɛ yen mais i b'i jija wari hakɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ o kana manquer e kunna i t'i di awɔ mais i b'a dɔn o wari baara fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a dabɔra de ko a ka a fɛn quoi a ka sɛbɛn dɔrɔn k'a fɔ ko nin kɛra quoi mais i b'a dɔn danaya bɛ yen quoi mais a bɛ fɔ min ma ko ka kow fɛnɛ lajɛya o fɛnɛ bɛ yen n'o ye l'honnêteté c'est à dire que k'a fɔ ko n tilennen don mɔgɔw b'a dɔn ko e ye ladiri ye o bɛ yen mais ka ko fɛnɛ kɛ diya fɛnɛ kɔnɔ o fɛnɛ bɛ yen i b'a dɔn a bɛ fɛn minnu kɛ fo n'a ma min reçu sɔrɔ ka fara sɛbɛnni kan i bɛna a bɛɛ reçu sɔrɔ a bolo quoi kuma dɔ la ka kɛ ni wagati kuntala bɛ janya yanni e kana jate kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ci dɔ bɛ yen nɔ k'a ko kɛ ni wari dɔ ye ale de b'a f'i ɲɛna ko nin don in wari tɔw bɛ yen k'o bɛ se ka kɛ min tun kan ka kɛ bi kuna sini ko min kɛra n'o wari tɔ tora o de b'o kɛ bi k'o bɛ se k'o kɛ jinɛ papier de tun b'o kɛ n dabali banna la dabali ban ko de don bi n nana kolon cogo ye Saxi bolo n ko mais ni bi tile na adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo di ala nana kɛ a ka ladiriya o kɛra k'a ni mɔgɔ caman don ɲɔgɔn na olu y'a minɛ anw na
minɛli min don a bɛ min sɔrɔ olu bolo a t'o sɔrɔ an yɛrɛ bolo nka n'anw ta ma ban olu ta ti ban quoi parce que a sɔrɔla sababu min na a ma ɲinɛ o kɔ a ma ɲinɛ a bɛ fatu an b'a ka fatuli kɛnɛ kan ala ka hinɛ a la Amiri Soko ko n'ale ye Abubakar Kanute wele waati o waati a bɛ s'ale ma fo n t'a dɔn u ka dugu in na yen mais ko ni émission ba jɛnɛ ka lɛfɛ ni Abubakar Kanute kelen k'a fɔ ko Amiri Sunte ni waati sɔrɔ ko fo ni weleli bɛnna émission ba jɛnɛ ka lɛfɛ ma tellement ko kuma da ni ye radio baraka da ni yɛrɛ mais ba jɛnɛ ka lɛfɛ kun y'a ni yɛrɛ de ni ni saxi kun bɛ min kɛ ni ni saxi bɛ min kɛ alamisa o alamisa a y'a to nin kɔnɔ ka na fatu ni radio kanu ye a bɛ fatu donni min na a fɔra ne ɲɛna k'a fatura ne ma da la ne na o na yan m'a ɲininka n ko farigan bɛ cogo di e b'a dɔn farigan dogo na oui parce que a bolo o bɛna dɔ fara ne ka ci kan a bɛna dɔ fara n ka tɔɔrɔ kan fo don min na nana wele k'a fɔ k'a ko kɛra tan o y'a sɔrɔ Amiri Su an b'a fo yan o kungo ko Abubakar dɛ i m'a ye an ka fɛɛrɛ kɛ furakɛli min bɛ se ka kɛ cogo o cogo la parce que kuma bɛɛ man kɛnɛ a bɛ tan an ka ɲɛɲini sini an bɛna taa dɛ o fajiri de la Abubakar de jɛnto Jabar quoi n bɛna min f'i ye dɔrɔn ɲɛnɛmaya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔninfinya kɔnɔ o mɔgɔ de bɛ ka dɔgɔya jinɛ papu ɲɔgɔnnaw o la ni radio min filɛ an bɛ ka kuma labɛn mɔgɔ min y'a cɛsiri kɛ k'a ko la dan o ye Sa Majesté le Grand Saxi bi o bɛ farigan de kɔnɔ a dɔ la farigan tɛ min tiɲɛ a ye k'a fɔ ko radio tɛ ka se ka kuma o tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ farigan tɔɔrɔ kan yɔrɔ dɛ ni Mali jɛɲɔgɔnya bi Mali jɛɲɔgɔnya sira don min b'i don directeur a kɔrɔ ka taa sɔrɔ i b'a dɔn k'a kungo ka ca i tɛ taa kuma fu dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la ten parce que i mana kuma yɔrɔ o yɔrɔ i na lamɛn o tu vois donc moi n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn an ka bi mɔgɔya ma barika a ma labarika parce que n'a gɛlɛyara dɔrɔn farafarali nana i b'a ye ko bi o farafarali kelen de bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna to tan an tɛ to tan e maa di dɔ f'an ɲɛna n'an tɛ to tan a bɛ kɛ cogo di an tɛ to tan kama sɔrɔ i ye kuma caman fɔ waati caman n yɛrɛ bɛ to ka nin fɔ n ka émission kɔnɔ kɛmɛ b'a dɔn hadamadenya banna depuis an ɲɛ bɔra mɔgɔ dɔw fɛ an tɛ min ye